Ambalmao Aunignantma. Abalamso Madame Sissi Ramata Sissoko, Anao Batanti Rakabo, Atlanta, États-Unis. Bié Taratadoué, mardi, avril Kaloutli, Wulonvla, le 7 avril 2020. Ewa, mbado anchamambe confinement na kangatoso, ko parce que coronavirus bi. Ado anyinebe befe, beki koloshi. Mune la ubek ngafo, parce que coronavirus yi bana emi misaka yelema jona. A bana yelemani ka telini bana ou bana amba don mi anya don epidemi kera bana ou bana kera ale yelemani ka telini chamani donc ambe fe mo ku koloshi o de la kama ambe be masque do muna parce que ni masque do o bato ni bana be mo wera la akana yelemi fe na bi fana na akana yelema mo wera fe munela ambo fo parce que ni a jatemine coronavirus yere virus ni kumana daji mi bi da kono parce que mali ti daji yo ab ko ma be finya fedron ira funteni do so ka bi da kono be daji di o daji absa ke virus dulon ne bala do ni kumana do fa absa ka do atigi nuna virus ndu na do na nuna abe balo yin kanye o parce abe balo mo fo de kono kanye o de la ambado maintenant ni masque do mi papier la man iro kon ti saka ko mais ni tissu la man da be ko parce que no ko be da kandi soit ne abe la no ko be da kan soit ni mo da no ko be da kan do ni ako ni ko li bisaka kai ba ko ka do to parce que mala ni fente mo wo je la no ayi ni ngali fana ko no ko mo be bunde dube mo de mi normalement bana o bana nana ni bi fe fanga ka ki inina folo yi hakili sigidi parce que bana be hakili de la folo min te fari kulu bana yi hakili flana o yi fari kulu ambe muneke ambe dumino de ke min ba to an fari be fanga soro ka bana kede o korata be coronavirus no ya de non o kore bana o bana be nyena na kanganina ni ye bana kume ni fanga yi iye fen me munu be fanga do inina anye fen folo mi fo vitamine C o ye lemuru kumuni ani corona te ali mura ni fen dron ambe jinimire mi o de kama nyama kubola atwa de dibola meta pourquoi an baw na an fa obo dama kama fitini ma mo ka yo me kama fu parce que wala ko bana kele de do bebe nyama ko me bebe jinimire mi kare kono do o de kama o be mi do te ko ba yo te ko kurayi o ko e amba ke déjà bona ko mi faka mi nyefo parce que nchama la chama be kan kuma ko do yi déclaration ke ko testimony meta ke Afrique you know ko binata vaccin de la ka do africain na ka so africain maso bo pour que mo ka seka keleke iba nyidi ka fam o la ngama ngoni tsaka kuma ka ngo fo ngado kala sugu dum me kan ke test sugu dum me kan ke vaccin sugu dum me kan adla jo me kan adla abadla yoromi abadla chugumi mais na aw yere ya famu vaccin be dlan chugumi o ba kwa kele no ya bo der ne refle ne be nyama ku ani le mun kumuni ani di ne bo nyaka me dongo so ko mi kami coronavirus te ko ango ke dongo pourquoi parce que ka ni mo farima be bo do donc mun ni quand même ke be mi fana ke mi exercice chamanke you know donc dongo merci ka pedalu ke ka exercice ou ke ka anko sama ka fe ni la cellule ki ko sama ka digi ki sin korota ki disi korota ka exercice ou ke une vidéo de ke sur ça en anglais ou en classique mais il ka fo ke parce que ni ma bouger ni mi fari bobo nyogona jido de bi koloni nyogonche aji abe simi ni ji simina o ba to ji dumini mi di kolo kono ka fanga di kolo la dumini tsaka du ji to ko synovial le fluide synovial o be ji de bi koloni era ni kolo kare ni bi suche du no be so judo fendo to nama no te ba o ji nama yi o ji ne ba to dumini be du fari kolo kono donc after ka bouger ne fon ke akan mo ma ki kan yelema ki fendo nye video la ka kan ya se ko lage abe anglais la mais comme mouvement drone do mo ko se ko ke même ni video da ne ko mi faka mingi ne ko mi faka vaccin de nyafawi parce que ni amebe keleke ni ya fama be kele no waye bulu qu'est-ce que c'est qu'un vaccin est correct du ni a jate mine san ni microbe be virus ka ngado anfari la na duna anfari de be fendo produit aba fama ko anticorps min be virus faka min be bactérie faka min be microbe faka min duna anfari kulu yere abode dla ayere but madala sisan ni banana na sani bana ka se ima ibi fe ki fari negen ka komi bana bila walsa I fari ka miliko anticorps boka bana kumbe ola ni bana nana abse ka kumbe kanye do be minge sesa o be virus mi be bana yere kede o bo de tadro ka fegeya to kana fa ko ka atténuer o ba fegeya tugudi so o ba a nimbo ala do ni ka koma be balo ma te balo la donc sesa no yo do if o be ba parti do ta abse ke yoro mi ba to virus yere be donayi parce que yera ni corona sesa ta yere la ka fa ko fendo be kan bo wala abe fa ko protéine ou be fendo de lansa mi fana fendo be boala ko du fara la aussi fari ka mi ko corona do i fari fana mi ke abe anticorps produit ka okele
ka sɔrɔ virus tɛ fɔlɔ dɛ virus fagalen de su dɔrɔn donc n'a y'o kɛlɛ sisan a bɛ anticorps caman bɔ fɛn minnu b'a to virus bɛ faga o la sen wɛrɛ ni virus ko k'a bɛ don dɔrɔn o b'a sɔrɔ a b'a kunbɛn n'o ye k'o faga n'o ye maintenant pourquoi a b'o kɛ parce que vaccin bɛɛ bɛ dilan ten dɔrɔn de vaccin ye fɛn de dɔrɔn ka fɛn don i fari la soit virus parti dɔ o b'a sen ou bien a bolo ta k'a tigɛ k'a ju la ou bien a yɛrɛ mɛ a sulama baraka t'a la kosɛbɛ quoi a tigi bana mais n'a tigi man kɛnɛ kojugu dɔrɔn a b'a bana o de la bana bɛ dugu minnu na sisan olu tɛ se ka vaccin k'olu la parce que bana b'u la déjà donc a bɛ kɛ ka fɛn min kunbɛn n'o bɛ yen déjà pourquoi o bɛ kɛ o de la mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ ɲininka ko an b'a kɛ yɔrɔ jumɛn pourquoi an t'a kɛ yɔrɔ dɔ la a bɛ kɛ yɔrɔ minnu na bana ma se yɔrɔ min ni bana sera yɔrɔ min vaccin ou bien n'a ser'i ma ka ban vaccin ta kun t'a la o parce que vaccin bɛ kɛ o de kama walasa k'a bila i fari hakili la ko bana b'i la ka anticorps bɔ ka bana kɛlɛ ka sɔrɔ bana ma se o la ni bana sera a b'a kunbɛn ni fanga ye maintenant pourquoi vaccin ko kuma bɛ fɔ parce que bana o bana n'a nana ni an m'a si dɔn an tɛ se ka vaccin k'a la parce que il faut k'an k'a dɔn a partir jumɛn kan ka minɛ i b'a minɛ a sen ma wa a bolo de ma wa k'a si dɔn fɔlɔ o de la mɔgɔ bɛ recherche k'a kan o de la ka fɛn ɲini tubabukan na a bɛ fɔ ko chercher mais ka fɛn ɲɛɲini a bɛ fɔ ko recherche ka fɛn ɲɛɲini ni dalilu ye a bɛ fɔ ma ko recherche scientifique o kɔrɔ i k'a ɲɛɲini ka dalilu sɔrɔ a la min na i bɛ se k'a minɛ n'a ye donc o de la mɔgɔ bɛ kan ka recherche scientifique kɛ maintenant pourquoi an b'a fɔ ko Afrique ta ye politique de a k'a jateminɛ bani chaque fois n'an bɛ kan ka science ko kuma fɔ banaw ni kɛlɛ ni guerre an bɛ don politique la parce que dɔ de bɛ décision ta k'a fɔ k'a bɛ fɛn kɛ maa min kan ka kuma i niyɔrɔ la n'o tɛ bana faamu o tɛ bana cogoya faamu o tɛ décision faamu o tɛ se ka kuma e place la min b'a to e bɛ se ka bɔ nɔgɔ la n'i y'a jateminɛ bi na Mali la kalan min bɛ kan ka kɛ étude recherche min bɛ kan ka kɛ test min bɛ kan ka kɛ maliyɛnw na a bɛ test 130 bɔ village ni fɛnw na o bɛ banakisɛw kɛ mɔgɔ la a bɛɛ tɛ fura ye o a bɛɛ ye ka test de kɛ africain na k'a lajɛ est ce que nin bana bɛ marcher ou bien a tɛ marcher munna u b'o kɛ facilement pour a ka nɔgɔ anw bara parce que an ka mɔgɔ minnu bɛ décision ta olu yɛrɛ tɛ bana faamu olu t'a dɔn système bɛ kɛ cogo min dɔw bɛ papier signer parce que 6 milliards bɛ di 10 milliards bɛ di u b'a signer o ye fɔlɔ ye filanan a k'a jateminɛ bana an bɛ kan ka pali kɛlɛ pali kelen pali bɛ bɛɛ minɛ diɲɛ na yɔrɔ mais pali tɛ dugu si la n'anw yɛrɛ ka dugu tɛ diɲɛ na munna parce que aw delila ka dugu jumɛn ko suguba kɔnɔ ko nɔgɔ sigilen bɛ yɔrɔ bɛɛ aw de ka dugu jumɛn ko gouvernement bɛ wari bɛɛ détourner u tɛ se k'a y'olu yɔrɔ fura k'a jɔsi aw de ka dugu jumɛn ko wuluwulujiw falen no nɔgɔ la je veux dire fosow falen no wuluwuluji la nɔgɔ bɛ yɔrɔ bɛɛ saga su ni misi su b'a kɔnɔ aw y'o ye yɔrɔ jumɛn nɔgɔ o de ye bana ye coronavirus bana bɛ kan ka kɛlɛ ni mun ye ni tɛgɛ ko mɔgɔ b'i tɛgɛ ko nɔgɔ la an m'a ye ko tasa sigilen bɛ nɔgɔ camancɛ la problème fɔlɔ o ye nɔgɔ de le fait que an nɔgɔlen don o de ye bana yɛrɛ ye coronavirus o pali o bana o bana dɔ b'a imaginer nɔgɔ de b'a to a bɛ caya o de la a bɛ fɔ k'i tɛgɛ ko i sen ko i fari ko i fɛn ko maintenant u bɛ se ka test kɛ an na hôpital la u bɛ vaccin d'a ma u bɛ furaw d'a ma alors que wari fitinin dɔrɔn jeunes bɛ ta ka yɔrɔ fura k'a jɔsi comme dugu tɔw bɛ cogo min parce que pali t'olu ka dugu la pourquoi o tɛ mɔgɔ wari bɔ an ka yɔrɔ furan k'a jɔsi olu k'u ka wari dɔn k'a fɔ k'an bɛ moustiquaire san ka produit chimique olu bɛ ka soso fagalan d'a ma mais mɔgɔ bɛ soso faga pour que i tɛ soso bali dɔrɔn a ka na pour que dugu tɔw la soso tɛ yen n bɛ fɛ k'a fɔ vaccin yɛrɛ c'est politique c'est pas scientifique munna dugu min e tɛ se k'i yɛrɛ ladumuni e ka budget t'i bolo e ka gouvernement tɛ se k'a yɛrɛ protéger e ka armée tɛ se k'a yɛrɛ ta e ka président bɛ taa yɛrɛ furakɛ yɔrɔ wɛrɛ e ka fura bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ i ni ala cɛ kuma yɔrɔ bɛ da wa e ka mankan bɛ se ka mun de ɲɛ n'i ma wuli i yɛrɛ ka jɔli kɛ ka kɛlɛ kɛ i yɛrɛ ye o bɛɛ n bɛ fɛ k'a fɔ parce que n'an bɛ science fɔ an tɛ fɛ politique ɲaga mais politique de don parce que décision bɛ ta ni mɔgɔ dɔ de mɔgɔ min b'a to o de tɛ faamuyali kɛ o de ye problème ye donc an bɛ yɔrɔ min bi na vaccin min u bɛna tester contre le coronavirus a bɛna kɛ dugu bɛɛ la dugu caman na presque pourquoi mɔgɔ minnu y'a fɔ ko k'a tester africain na parce que o tɛ africain bonya munna mɔgɔ min e tɛ se k'i yɛrɛ ladumuni jɔn b'e bonya e tɛ se k'i yɛrɛ protéger jɔn b'e bonya an kana ɲɔgɔn nɛgɛn quoi n bɛ fɛ k'a fɔ politique de an ka problème fɔlɔ ye an ka gouvernance de ye problème fɔlɔ o de la mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka décision ta k'a fɔ hali n'u ye taa fura de bɛɛ ma suguba kɔnɔ jɔn bɛ se ka bɔ o kalama n'u ye 400 di mɔgɔ min ma mɔgɔ min bɛ 400 minɛ ka voter i n'a cɛ o tɛ 200 minɛ k'o sa hali n'i y'a faga ni virus ye a k'a k'a yɛrɛ la donc ne bɛ fɛ an ka kɛlɛ kɛ an ka dugu de la fɔlɔ k'an ka dugu ɲɛmɔgɔw de ta minnu bɛ se ka décision ɲuman ta pour que jamana ka jɔ o de y'an ka kɛlɛ fɔlɔ ye maintenant fɛn o fɛn b'o kɔfɛ olu min bɛ décision ta olu bɛ kuma k'a fɔ a vaccin bɛ kɛ na a tɛ kɛ na a bɛ don a tɛ bɔ tout ça la donc n bɛ fɛ a k'o de faamu n tɛ ka vidéo janya ka tɛmɛ 10 minutes kan mais n bɛ fɛ ka min fɔ aw ye vaccin min bɛna kɛ africain na ou bien vaccin min bɛ ka diɲɛ mɔgɔw la an ka politiciens de b'a papier signer k'a fɔ a ka kɛ na a ka ɲi o a man ɲi o a b'an fa o a t'an fa olu b'o décision ta filanan a kana miiri ko vaccin o vaccin n'a bɛ kɛ kojugu de don ayi vaccin bɛ kɛ pour que ka bana kunbɛn o de la polio vaccin bɛ kɛ tuberculose vaccin bɛ kɛ olu bɛɛ bɛ kɛ pour que ka bana de kunbɛn fara tubabuw don o tubabuw tɛ wa anw yɛrɛ vaccin kun b'an baara parce que n'i ye den exposé nɔgɔ la
ni ye den exposé kama fitini ma an bɛ bɔgɔda tulonkɛ kɛ bɔgɔda tulonkɛ ni fitini ma o b'i dege i fari ka fanga de sɔrɔ mais comme ko bɛɛ n'a damatɛmɛ ko de don a ma fɔ nɔgɔ kojugu ni wuluwuluji a fɔra ko ka denmisɛnnin dege fɛn fitini na a ka fanga a ka se ka dege a la dɔrɔn a ka se ka kɔrɔta a ka se ka kɔrɔbaya saniya la a ka kɔrɔbaya yɔrɔ jɛlen n'a fari yɛrɛ jɛlen walasa ka se ka bonya comme dugu tɔw bɛ cogo min ka taa ɲɛfɛ cogo min donc ne bɛ fɛ de nin coronavirus waati bana min don kunbɛli kelen de b'a la k'a kunbɛn a kana se i ma fɔlɔ o ye fɔlɔ ye filanan an bɛna ɲɛ sɔrɔ a la o fɛn o fɛn n'a nana a b'a ka piki de kɛ a bɛ taa de a bɛ mɔgɔ dɔmani faga a bɛ yɛlɛ a bɛ jigin a bɛ continue o bɛɛ ye normal ye sabanan nin kana to mɔgɔ si de ka paniquer n'a fɔra i ka masque don i ka masque don n'a fɔra i ka dumuni kɛ i ka dumuni kɛ k'i hakili sigi n'a fɔra i ka fɛn minnu i b'olu min k'i hakili sigi o kɔrɔ tɛ a bɛ bana kɛlɛ dɛ o kɔrɔ a bɛ fanga de ju la i ka se ka bana kɛlɛ maintenant jugu tɛ ka video jɛ a bɛ hakili to kosɛbɛ vraiment bɛɛ k'i kɔlɔsi o dɔrɔn de don solution ye min ye dɔrɔn an bɛ an ka masque don sana waati ka tɛmɛ donc an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka nin tɛmɛ a ka tɛmɛ ka sɔrɔ fanga b'a an na fanga b'a ni b'a an na an b'a kɛlɛ kɛ donc en même temps minnu fana bɛ so confinement na n y'a fɔ ye o exercice de bɛ marcher o exercice bɛ kɛ cogo di sɔgɔma o sɔgɔma n'i wulila i ka crunch up ninnu kɛ c'est comme ka i sigi k'a kɛ tan i ka hali i ka dilan sanfɛ i bɛ se k'o kɛ ani maintenant k'i kan fana déplacer k'a kɛ tan ka don flexion extension ni rotation k'olu kɛ en même temps i bolo k'o kɔrɔta ka taa n'a ye kɔfɛ ka na n'a ɲɛfɛ i bɛ se ka nin kɛ fo siɲɛ 20 ɲɔgɔn na munna i bɛ nin bɛɛ kɛ parce que n'i ye nin kɛ o b'a to i ka synovial fluid ji min b'i kolo ni ɲɔgɔn cɛ a ji bɛ se ka bouger ka chauffer n'a chauffer a bɛ se ka dumuni don i fari kɔnɔ en même temps aussi i bɛ se ka flexion caman k'i yɛrɛ fɛn ta k'a kɛ tan k'o kɛ tan kuma caman ani k'i kɛrɛ jɛngɛ tan ani k'i munumunu ok i sen fana k'o fana ta k'o kɔrɔtan k'i sen kɔrɔtan k'a kɛ tan k'o kɛ kuma caman ani fana k'i sen munumunu ka ta tan ka nin fana ta ka o bila fana ta voilà donc nin bɛɛ bɛ kɛ parce que n'i bɛ so kɔnɔ i sigilen bɛ ten i tɛ kun ka foyi kɛ a b'i fari don ɲɔgɔn na quoi donc ala k'an kisi donc n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye la lutte continue an bɛ kɛlɛ kɛ jusqu'à ce que an ka se ka solution sɔn problème bɛɛ la ok merci beaucoup an bɛɛ à la prochaine